na kolon fente arime ani milala arime la vila chinafu mugu jugume arime bolo de na kolon fente arime di ani milala arime la vila chinafu kise jugume arime bolo de na kolon fente arime di ani milala arime la vila chinafu basoka arime bolo de na kolon fente arime di ani milala arime la C'était ma gamme de comme vous jouez à l'imébolo qui s'est joué à l'imébolo comme vous jouez à l'imébolo qu'elle n'a dit à l'imébolo qui s'est joué à l'imébolo de nos colons à l'imébolo à l'imébolo à l'imébolo Madi fama lo olu nisu Namo begi Arma mali mo ko lu benishu Mugutu tiba ko nisu ni ko mana mena no mina wala mena Ni tolo ngabila la samela Fali kabila arma mali ni bara Utebe kama ndo sofra kuna be tuto la bolo be tuto la kwala Sekumba balu alu ni bara Mali muso kumba balu ni bara Tonya Ni ama mali yanu besi nomo Ante sira ante yila Ala ni arma mali sababu Fali kabila arma mali ku ni bara alu ni bara Tonya Amma ku jugume arime bolo Kise jugume arime bolo Amma jugume arime bolo Kere nadibe arime bolo Basa kawe arime bolo Nena bolo mbente arime di Arime la arime la Latinafu arime Merci beaucoup Kanironi dianga famauma Okay Mogo saraka nga caya dinya kono école karamogo do ni école karamogo boray o yanga mali teni tigubi ala ka président kalifaila parce que ni yaye ibe daka sino ko distraité ila do de be ki garder Tonya ambe barka bla anga force armée Tonya ay tegere fo anga teni tigubi ko ala kan ni ngon feti chaman bade irana ami bembaliya mi banga dugula ala ka abam ala kana ni be ba mani bala ala kana ni ala ka mali fara ɲɔgɔn kan kilali ko kuma min fɔra ala k'o bɔ an sen ala k'an bɛn kelen ma cayari min fo dɛ o ni to sumalen do ni na sumalen do o b'u baw denw na o b'u baw musow la k'u bɔ ka kabila la ka na gosi le 1er Irana dosé ayala daw ni ala le 1er octobre Irana Tonya ne dogoni antu be yanno seni lafiya kono ko bake awo abena bla fulana de bela ko bake inshallah nala le 1er Irana Tonya ne bingini rabe ke kenen kono ya kana dogoni sitoni ko bake nyani ni kati prefe Tonya bela jale ka ko Tonya mo bora ka antu sutoni ni kati ko mo bo fude do Tonya donc antu ni ambe antu kati Tonya beka mo kana dogoni sutoni de kari fofana kani jo au phénomène de le 25 Inch'Allah dans la Chido Kakono. Tonya. Oui, pas la culture. Tonya. Collaborer avec nous. Palmer Keledoka, concert Belebele ba organisé. Mali Demsen ou Toyala. Tonya. Palmerland. Tonya. Katini Bamako de Kassou. Tonya. Beki Denta. Katarani Deni. Ame vacances mais qu'on a katade on a nyana je. A concert que Bashie Kana me descend. Inch'Allah. A concert kelen de beke malle fu be kla ka nyogo réclamer tuguni naw sona ay boanga tabla dana pale la culture kono le 25 Inch'Allah le premier ne dogoni anchu tay sine la fiya kono ya
imado ko dumanu de kadi nyana jete jamano jamana la jamana mandi ni ne be stress ta ka blanka mo mo ni tu suka sileno ni sileno kanela jeni ernina ini kula fi alelo yara ala dia ka doro Allah ya sayada me kulle ni na saya bala ni na jada ni na jagu da me ko so go Ayah karesi. Bakinda di masa debe joso. Tunya jamere ni. Koni tara alako. Yeah, ala debe joso. Tunya. Limani ya Johnny ala John. Sabani Johnny limani ya John. Nabana kola kola kiawa. Madame Konare ko ditoro de sigiri Mariamna. Tunya don ni soni kala to yiso be mege kunada ni Allah iso koro ko filmu bana. Baki hindani masare bejoso. Tunya kumani nava. Forever ala de bejoso. Tunya. Koni dora alako. Yeah, ala de bejoso foni presera. Tunya do ne tura ala ta ma ko filana na presira no ta ala be juru sara. Ni mo jigi ke ala ala de jigi tinya do mele. Tunya kumba. Ni jigi ki buna hana madenyo konye. Ni sayana na bana. Tunya. Tugiya de bebolo tuguni. Oje. Anga jigi ke ala Tunya. Turudo moriba ni juru sara moriba. Tunya. Tinya jigi foroma ala. Tunya. Ne jigi de ke. Ni jigi ke foroma ala ama jigi tinya bengini. Sayyidina wali akhirina. Sabi ala de bi safiento ka nya flati ka black bi fina o bi toma ka dabalo ni ala ba dabalo dama wo kono ka so ma wo kenema sabi ala de ni setu mi jono e bigini bana na ma don titama bakiyo ne ala na baki na ke kumani nafa Bakiyo na la baki na mukumba funa kama na mjora muguni kiseda la bingini to yala mani bingini jadi safi to yala baki majo ye muguni kisala ine safiye ko wari tama mabolo majo awi ko sanu tama mabolo ne tora de tuwa mi titoli muso tolo tuwa ni mama ula yani saya jana ma blamba bisi kamara kadanga te dengolo salatu ye maganyame dinu te ye maganyame kamara kadanga te dengolo tonya kamara buru fiara mo ko mi ko yere wala buru fiari ko tonya baki kamara diaranye na mo kuma ani seiba ni mamadu ndio de fo mufuna ke kamane benefe jonke kamane kelembe mbolo tonya oni ele vie seiba ni mamadu ne ba jora muguni kiseda muguni to yala diri jara ni jiri ba jara sambu jara ni weta do no chama me kulo ko kare mo so ba me se ba konfuzu muguni bala ble mode sala ba ke ba sabata le saba no burkele ke na ne ka dunya ko ko wo so ba ko ni ko se ale sakarana na ma ne ka fi ma ko ne ba fi ma ke na ne na ma ne ba fi ma malike madam konare inishu ayela me na jigiri ma ya konare la kale kantina inishu konare dia na musone ye ni yo fa be ni ko kana ma sigiri bedake barabena wala musomi wala maramuna ya tongiri fly bingi aiti folikela kuma de bia suina tongiri dai flade na kati kanga tie ko surufe kono nala mani barikati mafulo kuma uko keti se $2,000 même se $2,000 ele kena disiniteri e biulu kena ko fa ko e
chama ye kike marelinye deseni bolo inishu nyangolo mamare inishu balama bolo mamare ne fele sorongolo mamare boso mamare ne fele kabodeni mo musogoni musokura bola kama neko bamana musomo mana so balama ni oluko si mali sharia ba ira ki kasise kama pe me ho bisu mo so dogama ibe no kama ko le ka to hore ki le ko so balama kulubali masa ni moriba kala nyaga mina to mamina sido jarani balansando masa jalo fala nyoga kakala nyagami uye kodombali ni do wele funeke ni kodombali ko kana kalada ko fola bena bito kulibali ile tonya kulibali donso tonya sino dara fama lukumana lamini le jolike adiranye lamini julaje bagade la jolike Jadi mau maju poli. Ala kesi maya. Kok kalanya kami cuguni? Kalau masama. Uye kalanya kami cuguni. Kademi seni kodo mali wala wala. Kok kalanya ada. Ana nakalada tu mamina. Kala bena bito mo faka dosoma. Kudu bari mansa moriba. Isati tele musobe konosa. Kama nanyate kemeye tamtem kono to fokele. Dikara bamana ye fika kala halada ye kangele chigi. Sigiri dala lukara mabone fele Aisha kulibali. Oya sadi hadi ko ya mamudu dangela mugo ni kema ni kitara mana mukona. Tonya. Bito siri jajirisi. Songa ngolo mode ni baramangolo mode ko ya sajani ko ya mamuru tuko la mamuru ni jabanene tuto ni keleke ni dangala ni sege jokala sege tiembara rule tiembara tuto ni kuma daga nyona sugu abi ulo tiga kadi jalo mabari fuloma ko ni ambola ko ulo tiga kidi na aba tire mena bo wari ni tire bakina ndi ala mo mina de goila ayi what's that? Agora mo ho mina de dia le fana de. O fana tie. Kiri dia la Aisha la. Kiri ni wo dia la madam kunare la. Tonya. Kunare la be. Ni kunare kanila. Chomba la kala gala tina Aisha kulibani kele. Tonya. Kunare ni Swazi. Kita kabai no na ruchela ki kelembe. Madam kunare wa. Ni mana mukolare wele yarola abe akili tigi persona nala nana seribo ikase soma ayada ikase soma seli kase ulama le de sorties di mapa makoya obe akili tigi tona sira kuma bali ani sira iranya bali mimbe na yiso atuma na mobilila obe akili tigi tona penati soma ne ayada bakalo da konforo pamogo nyakamena Jangan musuh sahabat aja, konare, anu juli doni. ayala na Konare nana safita kamale mayala. Hey, konare nana falani kamale mayala. Musuh aja manja kokelengale. Musuh sahabat aja konare nana. akele ere problème e kuma ta sabama ko ita halili Ay konare ka farile. Niya musuh da kokele. Niya fulana fana musuh ka. Karani nari ibe gudiku. Jangan bosta fana mama. Tonya. Konare kamale gore. Jafsubai de ba fondo wodo ko wa ni ka tanda somola no to sobe kala ba di wa tanta Konare dia na musuh. oh ni ka
kali ni dah kena turun ni labla. Ni boleh kali. Iya boleh kali kali ya. Nikola kalila. Coba nak kali kali. Tunya. Safini fanani ani Aisha. Ona na kali kali tina kade kwa de kade. Iya ala de bejoso. Tunya. Namu. Bembali soma na bunya asusilive. Kano di kutumala. Minami chalubana aba filasiri manja. Astula idu tigi dunya munde kaula filagila. Bembali soma na bunya. Lono di utama. Minami ngana bana kaba fakelengele. Sanjema normal. Demi seni fitili. Asara tuma majanya ala bolo. Ai. Asiya funa galire. Allah tuma mama ala bolo. Ai. Bani mo wa wasala na so madakele asu beseila. Nyado. Tonya. Nikira kumba fima nimisa. Ika barika. Sone tile kude fili la kesera bige kumba ko kadiye. Kala kala fe mi fa ma jinna barika ka ko kadiye. Tonya. Yabi makoro ndo kura ke kundere. Karisa benko. Karisa benko. Ni ma bili no wana lu nye no wana lu teki ko. Hasu. Yo. Astu. Sedi fila girila do. Fila be malena. Fila te sira maloni. Meri bora fila mi. Asu. Ni fila de nyina ma me sono mara. Le mimba ne ba kenga ke sinsan ko ne be sinsan da so wadala. Ni mi sinsan fara. Ibe tomori ko ka ne ba ti tuguma. Ibi senda ko ne ba ti ni atiga biele. Wari yemele ke na to ni mi to ko ma ba fo. Muso sarawado, ala mina na fila muso mina, aya son chenya.